e de sigilen be jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I nin kan so ni ka o jɔ Mali kɔnɔna la tunga lafiya ayo haminata ni ka o bɔ tungarangew ulu kan musaka be I bolo walima musaka tɛ I bolo dutɛrɛn be e maa min bolo walima ni dutɛrɛn tɛ I bolo I sen do tunga lafiya ka tɔn na walasa ka se ka I nin kan so ni ka o jɔ tɔn min yɛrɛ ni ale be daminɛ maa 10 na fo ka taa se maa 16 o ma yani tɔn yɛrɛ ka sigi bolonɔbila sɛbɛ o be taa kɛ notaire fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko seere tɔn sigilen kɔfɛ tirage au sort o de be kɛ tɔn daminɛ la walasa ka se k'a dɔn maa fɔlɔ min ni ale ka so tile be di a ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen be a ka so tile ni ka o sɔrɔ n'o ye villa hakɛlama ye kalo 7 o kalo 7 ka taa se kalo 8 ma maa wɛrɛ be a ka villa tile sɔrɔ duplexi fo ka taa se piscine ma ka taa se piscine ta ma I sen do tunga lafiya ka ni tɔn in na walasa ka se ka I nin kan so ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la danaya ale ni lafiya la dugukolo ko hami be aw maa minnu fana na tunga lafiya a nana o fana ta ni ka bɔ aw kan maliyɛnden minnu sigilen be jamana kɔ kan e maa min mago be kunnafoni wɛrɛ la sa u ka nɛgɛjuru sira o banba ni o ye 00 336 41 94 03 80 00 336 77 83 04 14 email contact@tunkalafia.com TikTok @tunka.lafia Facebook tunka lafia ni tunga lafia ye maliyɛnden minnu sigilen be jamana kɔ kan n'o ye an ka tungarangew ye u kɔni nana kana sojɔ ko hami bɔ aw la avril kalo tile fɔlɔ ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na aw bɛ sigi k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani kan ni y'o waati seli a y'o bisimila kunnafoni daminɛ la logement sociaux 460 o de kɔni yurugura maa dɔw olu fɛ a yurugura maa minnu fɛ sa o ma a bɛ t'i jɔ maa 18 o bɔɲɔngo la ministriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka duko kɔɲɔw ma marisi kalo tile 29 tɛmɛnen a y'a yira k'a fɔ ko maa o maa sen yera nin ko in na u y'u bɛɛ minɛ ni ka u bila kiiri tigilamaw olu ka bolo kan fintigilakaw ka kunnafoniso ɲama ni o ye colonel Sulemana Dambele ye colonel Sulemana Dambele marisi kalo tile 31 san 2022 a kɔni ye Gawo kunnafonidilaw Burem kunnafonidilaw fo ka taa se Ansongo kunnafonidilaw ma an'olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya colonel Sulemana Dambele kuma ɲɔgɔnya in kɔnɔna la a ye kunnafonidilaw ni ka olu hakili jigin k'a fɔ ko kunnafonidilaw k'olu de ye jamana basigiw fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye jamana o kɔnɔna la o de la k'a b'a laɲini kunnafonidilaw fɛ u ka fara fintigilakaw kan walasa ka se ka jamana ale basigi cogoya min na wagati na malantali cɛmancɛ kalanso o kɔni datugulen do ka sababuya kɛ a kalandenw olu kɔni kelen do ka walan sɛbɛ kabini tarata tɛmɛni na n'a bɛnna marisi kalo tile 29 ma walan sɛbɛ in yɛrɛ kɔni sɔrɔla fɛn min fɛ sa o de ye ko u ka lakɔli karamɔgɔ dɔ fo ka taga se kalanden dɔ ma olu de kɔni karila ɲɔgɔn na a bɛɛ sɔrɔla fɛn min fɛ ko kalanden dɔ kɔni dontɔra kalanso o kɔnɔna la lakɔli karamɔgɔ ale kɔni y'i ban ko ka don ni ji bidon de ye kalanso o kɔnɔna la lakɔliden ale ka nisɔngoya kɔnɔna la sa a kɔni a ye maaw ni ka olu wele olu kɛra sababu ye ni ka kalanden tɔw ka olu labɔ u ka tɔnbolomaw olu welelen sa olu kɔni nana kana kalanden ani a jɛɲɔgɔn tɔw ni ka olu minɛ ka taa n'u ye o kɛra wagati min na sa o ma kɛ lakɔliden tɔw kɔni fana fɛla ko ye olu y'a yira k'a fɔ ko olu fana tɛ kalan kɛ tant que ni maa tɔ ninnu olu ma labila ni wagati na kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na walasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la kulukorokaw olu fɛ yen nɔ u ka lujuratɔ minnu bɛ yen nɔ ni u sigilen bɛ kulukoro dugu o kɔnɔna la tarata tɛmɛnen na u ye faraɲɔgɔnkan dɔ kɛ faraɲɔgɔnkan min ni a kun kɛra fɛn min ye o de ye ka se ka sida banakisɛ ale sɛgɛsɛgɛli kɛ laɲini ye fɛn min ye sa o de ye ka se ka maa tɔw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka taa u ka sida joli sɛgɛsɛgɛ ka o kɛ ka sɔrɔ u ma wajibiya maa 50 bɔɲɔngo olu de kɔni taara ka taa u ka ni joli sɛgɛsɛgɛ ni ka ale kɛ faraɲɔgɔnkan jɛkulu bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ lujuratɔw olu ka koɲɛw masa olu de kɔni ye ni baara ninnu ni ka u labɛn
kɛɲɛbakaw fɛ nɔ a yirala k'a fɔ ko taji ale litiri bɛ ka feere sefa wari 600 o de la kabi maaw ma da la fo ka na kɛ sɛbɛ ye a tun bɛ bɔlɔlɔkana fan 14 bɛɛ lajɛlen na nka a yirala k'a fɔ ko maa dɔw y'a fɔ k'olu yɛrɛ ye taji litiri ni k'a san sefa wari 200 marisi kalo tile 30 tɛmɛnen na o tile kelen kɔnɔna la fana tuguni sa taji ale nana 400 na a tila ka bɔ 400 na ka na a yɛrɛ sɔrɔ 600 la kunu marisi kalo tile 31 u y'o bɛɛ kɛ a tun bɛ ka feere sefa wari 600 maa dɔw ka fɔla ni o ye taji feerelaw ye sa olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko taji kɔni sɔngɔ gɛlɛyara ko taji yɛrɛ tɛ ka ye ko wa ko yɔrɔ bɛɛ de don ko n'i y'a ye ko taji yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛnna k'a sababu ye nin wagati in na kɛlɛ min ni ale bɛ Ukrainekaw ni Rusikaw ni ɲɔgɔn cɛ ko de taji ale sɔngɔ gɛlɛya ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko CEDEAO maaw ka ɲangini bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la taji t'a la fura t'a la fo ka taga se balofɛnw ma olu si t'a la ka taga se kurankow fana ma o si tɛ an ni CEDEAO maaw ka ni ɲangili o kɔnɔna la finitigilakaw olu bɛ ka san sɔrɔ sanga n'a ka wagati ka taga a fɛ o de la sa u kɔni ye kɛlɛkɛ pankurun 2 ni ka o sɔrɔ ani radar laban minnu ni u bɔra Rusikaw ka jamana o kɔnɔna la an ka ministre min bɛ nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka sɔrɔ la doni fo ka taa se finitigilaka minnu ni olu bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la n'o ye colonel Sadio Kamara ye a ye kuma ta kelen ka kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na ko maa si ka bagabagali jamana kɔkanmaw la ko min bɛna to ko olu bɛ se ka u bɔ u ka baara o kɔnɔna la olu ka baara kɔni ɲɛsinen no fɛn ma o de ka se ka karɔgɛ dinɛ tigilamaw ni ka olu kɛlɛ ko wa finitigilakaw ni o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u kɔni bɛ faso o baara de la an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita a ye Tchadienw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o bisimila kunu marisi kalo tile 31 o ciden yɛrɛ tɔgɔ de ye ko madame Munira Asabala ale ye u ka ministre min ni a ɲɛsinen bɛ u ka yiriwa koɲaw ka taa se u ka yalayalaw ale ni u ka bololabaara ko koɲaw olu ma a kɔni nalen sa a y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛma ni o ye général Amat Idrissa Déby Itno ko ale de kɔni ye ci do a dani kana lase an ka jamana marabagaw olu ma ci yɛrɛ fɛn min ye o de k'a yira k'a fɔ ko Tchadi ale ni Mali k'an bɛ fala an bɛ bala wa Tchadienw k'olu kɔni labɛnnen don ka se ka an ka jamana ni ka a dɛmɛ Dr. Choguel Kokala Maïga ni ale ye an ka ministre ɲɛma ye ale kelen kɔfɛ ka an ka taamakɛla ninnu minnu bɔra Dakarikaw fɛ nɔ ka na an ka jamana o kɔnɔna la n'u ye kilomɛtiri 1760 ka o de taama an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale fana y'u bisimila kunu marisi kalo tile 31 san 2022 a yɔrɔ la sa an ka maaba caman tun bɛ nɔ n'o ye an ka ministrew ye ministre ɲɛma ale tun bɛ nɔ n'o ye Dr. Choguel Kokala Maïga ye ka taa se ministre min bɛ nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɔw ɲɛbɔ ko ma o fana tun bɛ nɔ an ka tungarankew ka ministre ale fana kɔni tun ka lasigiden o tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la sa a kɛra wasaba ye ka taa se CNT fana ɲɛma ma o fana tun bɛ ni kɛnɛ o kɔnɔna la ministre Abdoulaye Diop ale fana tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ministre so bɛ nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka sɔrɔ koɲaw olu ma k'a b'a da maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko viɲɛtu fo ka taa se taxiw olu sarali ma min ni a tun kun kan ka cɛ marisi kalo tile 30 tɛmɛnen na ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ a bɛna taa se fo avril kalo tile 30 ma san 2022 ka kunnafoni datuguni Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna ye kalo 2 kɔfɛ n'u ye fanga sugu o kɛsa ni wagati in na hali sisan nɔ u ka jamana ɲamakɔrɔ n'o Europe Marc Christian Kabore ale kɔni ka kow ɲa ma se ka dɔn hali sisan nɔ Burkina jamana marabagaw ni wagati in na u kɔni tɛ ka sɔn ka ɲɛfɔli kɛ maa si ye ka sababuya kɛ bɛɛ bɛ fɛ k'a dɔn u ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Europe Marc Christian Kabore ye a bɛ lahalaya min na ni wagati in na Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadan tun b'an bolo kɔrɔ bi jumadonya na ni k'a da aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye tunga lafiya ale de ye anw ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya nana tungarankew kelen-kelen bɛɛ lajɛlen lafiyali de kama ka se ka i ni ka so ni ka o jɔ ba Maliba kɔnɔ ka sɔrɔ i ka nafolo a ma tiɲɛ i ka nafolo a ma don ko wɛrɛ la i mana bɔ tunga fɛ dɔrɔn i bɛna i ka so jɔlen bannen sɔrɔ hɛrɛ ani damu ani lafiya o kɔnɔna la wa a bɛ jɔ ka kɛ i yɛrɛ sago de fana ye an b'a fɔ aw ɲɛna aw ka taa tunga lafiya maaw fɛ walasa a ka se ka taa aw ka so jɔ
lafiya la an bɛ min fana fɔ sa yani an ka kunnafoni o datugu an b'a fɔ an ka commerçants ɲɛna minnu bɛ sugu kɔnɔ nin wagati in na k'u k'a lajɛ u ka dɔbɔ fɛnw sɔgɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn minnu ni olu bɛ bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la embargo b'an kan o ye tiɲɛ ye nka an yɛrɛ ka n'a lajɛ ka tila k'an ka jamana tɔ ka o gɛlɛya an bolo fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ an k'a lajɛ an k'o nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ sunkalo daminɛ ye o la sunkalo ale dabɔra baraji ɲini kalo o de kama sunkalo ma dabɔ gɛlɛya kama n'an sera k'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo o de ka fisa ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma juma mubaraka bye bye